Voilà. Ne balimaw an sigi kun ye mun ye Asimi y'a fɔ a y'a kɛ min ye Segu command taxi ye a baara daminɛna kunu an ka minisiri tun bɛ nɔ i y'a faamuya bala Segu kɔnɔ mɔgɔ minnu ka hakɛ ma d'u ma olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ bɛna d'u ma i y'a faamuya bala baara bɛ daminɛ le 15 kalo kura le 15 min ye Segu command taxi ye Asimi y'a fɔ a y'a kɛ politicien zonw faso kumasuludenw i y'a faamuya bala maralangolonw o ye anw ka usine fɛn fɛn datugu i y'a faamuya bala ka nafolo suɲa ka ta tiɲɛ Asimi bɛ ka bɛɛ réparer bi an bɛ jigi tugu masa fo président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Segu command taxi ale baara bɛ daminɛ kalo kura le 15 a baara yɛrɛ c'est à dire que baara yɛrɛ démarrer la déjà usine i y'a faamuya bala a moteri bɛ essayer la finikala i y'a faamuya bala a coton a bɛ ko yɛlɛma ka kɛ fini ye an bɛ n'o image ninnu yira aw la ni ala na kira sɔnna a image bɛ an kun yan i y'a faamuya bala a n'an bɔra yen nɔ min ye constitution ye an ka constitution kura min dilantɔ filɛ nin ye ja hɛrɛ tun b'a kɔnɔ ne yɛrɛ tun tɛ min kalama hɛrɛ tun b'a kɔnɔ ne yɛrɛ tun tɛ min kalama an ka cɛ révélation caman caman de bɛ yen kunnafoni duman baden de bɛ bi an ka nin constitution in n'a passera quoi a bɛ komi n'i ye malɛti bɔ mɔgɔ tɛgɛ la an ka nin constitution in ni nin passera a bɛ komi n'i ye juru foni ka bɔ mɔgɔ sen na an sen sirilen tun don k'an bolo siri k'an ɲɛ siri mais ni nin constitution kura in passera an ka sariya sunba kura in n'a passera a bɛ komi juru de fonina ka bɔ an na hɛrɛ min b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i labɛn le 18 juin bɛɛ ka wuli ta fo lahara hɛrɛ min b'a kɔnɔ bilayi ne yɛrɛ tɛ se ka bɛɛ lakali an b'a an da don o la n'an bɔra yen nɔ Niger kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ a ka bon hakili ma Niger kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen a ka bon hakili ma voilà n y'a fɔ aw ye cogo min na dangaden min bɛ taa demeure bila la n bɛ tila k'e bloquer sisan faso kunmasuluden ɲamaden n bɛ tila k'e bloquer sisan voilà ne balimaw i y'a faamuya bala an sigikun fɔlɔ ye min ye o ye Segu command taxi kunu an ka minisiri tun bɛ a kɛnɛ kan i y'a faamuya bala baara bɛɛ banna pewu IBK n'a ka mɔgɔw i y'a faamuya bala o tun ye command taxi ka ta tiɲɛ ka tila ka baarakɛlaw bila sans droit u ka hakɛ ma d'u ma foyi foyi minisiri tun bɛ Segu mɔgɔ minnu ka hakɛ bosira mɔgɔ minnu n'u ka hakɛ ka kan olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ bɛna Segu ma caman yɛrɛ ka hakɛ seginna n'aw b'a kalama Sogɛli Kokala ma ye k'a fɔ combien de milliards o dira mɔgɔ caman ma parce que mɔgɔ caman de tun ka hakɛ minɛn'u la mɔgɔ caman de tun ka hakɛ tiɲɛna wari caman seginna i y'a faamuya bala dɔw ma dɔw ka hakɛ bɛɛ seginna a tɔni minnu tora minisiri tun bɛ Segu kɛnɛ kan kunu olu fana ka hakɛ bɛna d'u ma o bɛna baara daminɛ command taxi kɔnɔ mɔgɔ 1400 ani kɔ olu de bɛna baara daminɛ command taxi kɔnɔ Asimi y'a fɔ a y'a kɛ politicien zonw ye c'est à dire que an ka usine fɛn fɛn datugu an ka terrain ko an ka hɛrɛ an ka ampoula o y'a fɛn fɛn mago sa Asimi bɛ ka bɛɛ réparer bi an bɛ Asimi fo ka waleɲuman dɔn nin de y'a ko diya anw ye n'a tun tɛ ka baara kɛ anw tɛ k'a fɛ n'a tun nana ka kɛ ko buwa bilahi anw ni berekɛnɛ tun bɛ wuli a nɔfɛ n'a tun nana y'a faamuya bala ka jamana nafolo suɲa k'a kɔ don jamana kɔnɔdenw na anw tun t'a tɔgɔ bɔ anw da kɔnɔ yan mais i y'a faamuya bala n'i y'a ye anw bɛ k'a tɔgɔ fɔ baara de bɛ ka kɛ faso de bɛ ka segin a danbe kɔnɔ Asimi ɲɔgɔn ma deli ka na hɔrɔnya ni danbe la Mali kɔnɔ min ye command taxi ye i y'a faamuya bala kalo kura le 15 i y'a faamuya bala a baara bɛ démarrer an bɛna image yira aw la k'a yira aw la k'a fɔ kunu machine bɛɛ essayera kunu baara kunfɔlɔw daminɛna kunu i y'a faamuya bala taxiw kɛra a image filɛ nin ye aw ɲɛ b'a la nin ye command taxi kɔnɔna de ye Segu aw ɲɛ b'a la machine bɛɛ bɛ k'a ka baara kɛ u bɛ ka kɔtɔn yɛlɛma y'a faamuya b'a la k'a kɛ fini ye aw ɲɛ b'a la nin ye usine in kɔnɔna ye command taxi usine kɔnɔna filɛ a bɛ fɔ nin de ma ko preuve information à la source voilà ye ko ye fɔ ko ban nin ye ɲadimi de ye kɔnɔdimi kɛ voilà
jigitugu masa a y'a fɔ a y'a kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko président ɲuman ni wari ma sunya Asimi tile la ni ma datugu Asimi tile la Asimi bɛ na waati min na a y'a sɔrɔ nin bɛɛ jɔlen don a bɛ k'a bɛɛ dilan bi mɔgɔ 1400 kɔ de bɛna baara kɛ nin kɔnɔ caman de bɛna bɔ chômage la Asimi an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini i ye baara kɛ i fa fɔlɔ ma se ka kɛ i ye baara kɛ i den fɔlɔ ma se ka kɛ taa n'a ye Mali cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ a bɛɛ b'i fɛ k'a da mun kan i ka kɛwale mɔgɔ kɛwale o de b'i kodiya mɔgɔw ye mɔgɔ kɛwale o de b'i nɛgɛbɔ mɔgɔw la Asimi bɛ ka baara kɛ bi a ka bon hakili ma baara waɲa ka ɲi jamana bɛ ka segin a danbe kɔnɔ a min ye Segu command taxi ye aw yɛrɛ ɲɛ bɛ usine na baara bɛɛ démarrer la déjà coton bɛ ka yɛlɛma ka kɛ fini ye i y'a faamuya pa la le 15 mɔgɔ minnu ka hakɛ tun bɛ faso la caman ka hakɛ bɛna Segu ma o bɛ segin k'u ka baara daminɛ mɔgɔ minnu ka hakɛ tun bɛ faso la depuis le temps de bois caman ka hakɛ bɛna Segu ma le 15 i y'a faamuya ba la bɛɛ b'i ka fini don k'i ka samara don ka taa baara daminɛ command taxi kɔnɔ Seydou Sissoko a bɛ kɛri bila quoi cɛ nin cɛ dangaden ye mɔgɔ tɔɲɔ dɛ a bɛ mɔgɔw ka vidéo kɔnɔ tête de mort bila tête de mort a bɛ mɔgɔ ka vidéo de signaler quoi ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin bloquer cogo min na quoi mais n bɛ tila ka fɛɛrɛ ɲini na ka nin wuluden tigɛ ka bɔ n ka page kɔnɔ quoi a bɛ kɛri pomper quoi Seydou voilà o tun ye command taxi yɔrɔ ye n y'a image yira aw la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ ni baara kɛra a bɛ ye wa a bɛ lakali ni baara ma kɛ a tɛ se ka fɔ o de la buwa ka tile la ni ko buwa k'a bila a bɛ n'i jɔ ko buwa t'a bila ni ko mun kɛra foyi tɛ sɔrɔ a ka dusukun kɔnɔ ko buwa t'a bila mais bi ni Asimi ɲininkana walahi a bɛ se ka fɛn caman fɔ ni ye Asimi ɲininka bi bilahi a bɛ se ka baara caman lakali a ka bilan kɔnɔ mais buwa tɛ se ka foyi fɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Asimi mi an kɔrɔ ka si ni kɛnɛya d'a ma a bɛ hakɛ to ni n ko n bɛ nin bloquer sa a bɛ na n ka vidéo tigɛ quoi mais ni n tilara n b'a tigilamɔgɔ ɲini parce que a photo bɛ n bolo yan ka bloquer ka bɔ n ka page kɔnɔ dangaden an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye an ka constitution kura min dilantɔ filɛ nin ye ne balimaw hɛrɛ min b'a kɔnɔ bilahi a ka bon hakili ma ni nin constitution in passera le 18 a bɛ komi juru fonina ka bɔ an bolo la a bɛ komi juru fonina ka bɔ an sen na a bɛ komi an y'an ka indépendance ta an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta mɔgɔ ka juru tɛ an n'an ka juru tɛ mɔgɔ la mɔgɔ tɛ se ka sago kɛ an na ni nin constitution in passera o de la kuma bɛ ka caya parce que n'a constitution passera dɔrɔn juguw bɛ malo n'a constitution passera dɔrɔn Mali bɛ kɛ a yɛrɛ ye o de la juguya fin bɛ nin constitution in nɔfɛ parce que hɛrɛ baden de b'a kɔnɔ hɛrɛ min b'a kɔnɔ n ka ca a ka bon hakili ma a hɛrɛ fɔlɔ ye mun ye fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Afiriki n bɛ n'o de lakale fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Afiriki bɛɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ an ka constitution kɔnɔ o ye mun ye fɔlɔ i y'a faamuya b'a la ni faransɛw tun bɛ taa anw ka jamana kɔnɔ tile kelen heure kelen 10 minutes o bɛ taa anw ka consulat la i y'a faamuya b'a la ka visa ta tile kelen heure kelen 10 minutes o bɛ taa anw ka consulat la ka taa visa ta ka sɔrɔ ka t'u ka voyage kɛ maintenant anw bɛ na yan san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 san 10 an tɛ visa sɔrɔ ka na yan mais ni olu bɛ bɔ u fɛ ka taa anw ka jamana la 1 seconde 10 minutes heure kelen o bɛ visa sɔrɔ ka taa Mali kɔnɔ ka anw ka fɛn bɛɛ kɛ fu ye ka valeur don olu ka fɛn bɛɛ la o ye valeur don u ka wari la ka valeur don u ka visa la ka valeur don u ka dugukolo la ka valeur don u ka fɛn bɛɛ la ka anw ta kɛ fufalaki ye ni nin constitution in passera valeur bɛna don anw ka fɛn bɛɛ la faransɛw tɛ se ka wuli tile kelen ka taa anw ka consulat la k'o bɛ visa ta tile kelen ka na Mali la o banna pewu i bɛ visa ɲini de komi anw afirikɛnw b'a ɲini cogo min na k'an bɛna faransi kɔnɔ yan n ka cɛ n y'o de fɔ n ko nin président ɲɔgɔn ma na diɲɛ kɔnɔ nin président ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ nin de kɛra Afiriki kunnawoloden ye nin de kɛra Mali kunnawoloden ye nin de bɛ ka Afiriki segin a danbe kɔnɔ ni nin constitution in passera faransɛw tɛ se ka taa anw ka consulat la ka visa sɔrɔ tile kelen k'o bɛ taa anw ka jamana kɔnɔ tile kelen o banna pewu o visa o bɛ segin a nɔfɛ ni nin constitution in passera ni nin constitution in tɛmɛna
Ah, nga cɛ ka visa sɔrɔ ka taa mali la a bɛ kɛ saratu tigɛli de tubabuw bolo faransɛw i y'a faamuya ba la américains visa bɛna gɛlɛya a bɛɛ ma parce que mali ye jamana min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ mali ye jamana min ka bon ka tɛmɛ amérique kan mali ye jamana min ka bon ka tɛmɛ faransi kan mali ye fɛn bɛ jamana min kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Asimi bena valeur do anga dugukolo la Asimi bena valeur do anga jamana la Asimi bena valeur do anga fɛn bɛɛ lajɛlen de la ka wuli sɔgɔmada kelen ka taa visa ta tubabuw ka wuli sɔgɔmada kelen ka taa visa ta ko tile kelen e ka taa mali la o banna pewu san 10 tɛ visa di ma san kelen tɛ visa di ma foyi i b'a ɲini komi anw bɛ ka ɲini afiriki cogo min na k'an bɛ na yan olu fana bɛna ɲini o ɲini ko cogo kelen de la ko bɛ taa mali kɔnɔ o t'a sɔrɔ tile kelen o t'a sɔrɔ tile fila o bɛ an ka constitution kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ n'u sen donna an ka dugukolo sanfɛ n'a y'a sɔrɔ o taara ci de la u kan ka segin i y'a faamuya ba la o y'u kun wo yen nɔ mɛ n'u ko k'u bɛ taa sigi yen nka cɛ séjour bɛ di anw ma yan cogo min na séjour bɛ o fana bɛ séjour ɲini mali kɔnɔ o cogo kelen na nka cɛ walahi fali sara boti banna ala ka barika don Asimi na ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman di an ma ni nin constitution in passera mali bɛ bonya i y'a faamuya ba la mali bɛ c'est à dire maliyɛnw bɛ lafiya quoi faransɛ min mana bɔ faransi walima américain min mana bɔ amériki ko e bɛ taa baara de la mali kɔnɔ i tɛ baara kɛ a baara fo kɛ mali séjour de ka sɔrɔ i bolo séjour ko olu bɛɛ bɛna don mali la ko bilahi ko ala non an kana pressé an ka to nin fanga kɔ an kana pressé an ka Asimi dɛmɛ an kana kɔrɔtɔ ko jugu o bɛ na ni sara jugu cɛ ye an ka to Asimi kɔnɔ mali jɔra ka ban pewu wa valeur bɛ mali la bi a ka bɔ hakili ma i b'a dɔn ni tubabuw ma taa mali kɔnɔ o bɛ kasi de ni tubabuw ma taa mali kɔnɔ o bɛ kasi de n'u taara k'u bɛ taa baara de kɛ yen nɔ titre de séjour i b'a ɲini de o an ka nationalité sɔrɔli a bɛna kɛ baara ye dɛ mali nationalité sɔrɔli alliance Musa walahi Musa aw bɛɛ bɛ yan bila sisan aw bɛɛ bɛ yan bila sisan ni nin constitution in passera sanu bɛna bɔ jama bɛna bɔ i y'a faamuya par la hɛrɛ mugu o de bɛna bɔ yen i y'a faamuya ba la ka maliden bɛɛ fa ni nin constitution in passera hɛrɛ baden de bɛna bɔ yen i y'a faamuya ba la ka bɔ mali kɔnɔ ka mali fan bɛɛ kɛ hɛrɛ ye faransi an bɛɛ b'a bila wa ni faransɛw taara mali kɔnɔ k'u bɛ taa baara kɛ nɔ o bɛ séjour de ɲini ni séjour ma sɔrɔ an b'o refilɛ ka n'u ka jamana kɔnɔ masa baara banna pewu bilahi n ko non c'an k'an cɛsiri dɛ n ko hɛrɛ de bɛ yen n'i y'a ye an bɛ k'u bunte u ko k'u tɛ mali bila k'u gɛn k'u humilier k'u lamaloya o bɛɛ n'a ta o bɛ nkalonba tigɛ la an ye mɔgɔ faga mun na foyi tɛ dɛ hɛrɛ de bɛ mali kɔnɔ bilahi lafiya de bɛ yen ala ye fɛn di mali ma bilahi a ma di diɲɛ maa si ma fɛn min b'an bolo a tɛ dubayi bolo fɛn min b'an bolo a tɛ saudiya bolo fɛn min b'an bolo a tɛ irisi bolo an ka dugukolo duguma bilahi hali falibo a bɛ se ka mago ɲɛ mali kɔnɔ hali falibo a bɛ mago ɲɛ mali kɔnɔ n'an ka nin constitution in passera faransɛw ka wuli tile kelen ka taa mali consulat la o bɛ se ka visa sɔrɔ nɔgɔya la ten o bɛ na bɔ a la pewu faransɛw bɛ sɛgɛn mali visa ɲinini de la walahi ka sɛgɛn mali visa nɔfɛ n'o bɔra yen nɔ n'o ye mali visa sɔrɔ i y'a faamuya b'a la k'u bɛ taa mali kɔnɔ n'u taara mali kɔnɔ ci de la ka segin la d'accord mais k'u bɛ taa baara de kɛ yen nɔ o bɛ titre séjour ɲini komi anw bɛ ka ɲini u bolo cogo min na anw bɛ sɛgɛn kɛ séjour nɔfɛ yan cogo min na u fana bɛna sɛgɛn anw ka séjour nɔfɛ o cogo la ni séjour t'i bolo mali kɔnɔ faransɛw ni américains baara tɛ d'u ma ni séjour t'u bolo mali kɔnɔ n'an y'u ye carré kɔnɔ an b'u don avion kɔnɔ ka na n'u ye faransi kɔ jigitugu masa muso ɲuman den nka cɛ nin ye président ye dɛ jɔn delila ka nin kɛ afiriki jɔn delila ka nin kɛ afiriki nin ma deli ka kɛ afiriki nin bɛna fɔlɔ Asimi de la valeur bɛna k'an ka fɛn bɛɛ la bilahi hali mali wulu valeur bɛna k'a la bilahi hali an ka dumɔgɔ a bɛ bonya jɔn sababuya la Asimi a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ sa walima a bɛ balo jusqu'à maintenant baara bɛna kɛ dɛ wala o de la ni ne ye mɔgɔw ye k'u bɛ pressé c'est que maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn Asimi bɛna waati min na wari tun tɛ yen foyi tun tɛ jamana tun bɛ par terre u y'a bɛɛ tiɲɛ u y'a bɛɛ suɲɛ u y'a bɛɛ ci u y'a bɛɛ halaki u y'a bɛɛ ta tiɲɛ
Asimi bena domina foyi tunte hali bombo kalamani ka duiden da kona tunte foyi tunte Asimi nana ka ke faso fe ya famille bala tubabu ko no abada mo bi faso fe olu te ki fe parce que ni kere faso fe olu ta be tiɲɛ de ka hɛrɛ bɛ bɔ anw de fɛ o ye juguya fɛn ta ka Asimi sɛgɛrɛ hali an yɛrɛ ka nafolo pɔrɔpu a bɛ besaw kɔnɔ yen nɔ bilahi u y'u sen d'a kan an yɛrɛ ka nafolo min n'a kan an ka jamana jɔ an yɛrɛ kunna nafolo n'a maralen tun bɛ besaw kɔnɔ hali bi u sen dalen b'a kan u sen dalen b'a kan o de la ni ne ye mɔgɔw ye kuran tigɛra de nin kɛra bilahi ni se tun bɛ an ye Asimi tɛ fɛ Mali hali an ka wulu ka tɔɲɔ bi ni se tun bɛ anw ye bi Asimi tɛ fɛ bi la hali an ka saga a ka tɔɲɔ bi mais fɛn bɛɛ n'a tuma don maa tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn aw c'est que mɔgɔ tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka sɔrɔ i ma ɲani an bɛ nin tɔɔrɔ ku ka nin gɛlɛya ku ka nin kurantigɛw ku ka fɛn bɛɛ ku sini hɛrɛ kama ni min peresera boulevard bɛ yen n'i bɛ se ka min kɛ i b'a kɛ a jama t'i kɔ a sanga t'i la a cɛ t'i bolo a paga t'i bolo Mali bɛɛ bɛ Asimi fɛ parce que hɔrɔn don danbe b'a la ne balimaw ne nin constitution in passera bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma anw tɛ dɛ hali faranso bɛ y'an bila ka taa baara kɛ anw fɛ anw tɛ dɛ an minnu nana wari ɲini yan anw kɔni tɛ an bɛɛ bolitɔ de bɛ segin wa an bɛ mɔgɔ minnu ka jamana kɔnɔ nka cɛ olu bɛ kasi anw ka visa n'anw ka séjour nɔfɛ don n'a nataw la parce que ne nin passera dɔrɔn juru fonna ka bɔ an sen na an kɛra an yɛrɛ ye ça veut dire an ala o de la u tɛ sɔn a ka falen président joli nana yan n'u y'u sen d'a kan parce que constitution min bɛ yen i y'a faamuya tubabuw de ta don anw ka sanu a tun bɛ taa kalifa faransi de anw ka koto n'a tun feerela wari bɛ taa di faransiw de ma o bɛɛ bɛ na bɔ a la pewu an ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ an ta ye Mali nin jamana fitini 24 millions d'habitants 24 millions d'habitants Faransi filɛ 64 millions d'habitants Faransi kɔnɔ 64 millions d'habitants sɛgɛn tɛ mɔgɔ si la kɔngɔ tɛ mɔgɔ si la Mali nin jamana fitini n'an kɛra an yɛrɛ ye nka cɛ hali wulu bɛ ban malo la hali wulu a bɛ ban sogo la ni nin constitution in passera bilahi hali wulu bɛ ban sogo la bɛɛ bɛ fa de bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ lafiya a caman de bɛ yen an sigilen bɛ sanu de kan an sigilen bɛ jama de kan an sigilen bɛ hɛrɛ baden de kan ni jama t'i bolo nka cɛ tɛ se ka paga kɛ jama de bɛ kɛ avion ye c'est à dire i ɲɛ bɛ gundola fɛn na avion ni i y'a faamuya b'a la wari ni fɛn caman a bɛɛ bɛ dilan ni jama de sanu i y'a faamuya b'a la téléphone tɛ se ka dilan ni sanu t'a la avion tɛ se ka boli ni sanu t'a la i y'a faamuya b'a la hadamaden yɛrɛ tɛ se ka marcher ni sanu t'i fan dɔ la sanu valeur ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de la u ye photocopie dɔ dilan ni musara ɲɔgɔn ka peinture k'a la dɔrɔn ka fɛn dɔ sɛbɛn a la ko CFA ka t'o fɛn kolon den di anw ma ka sɔrɔ k'an ka fɛn ɲumanw ta cɛ ninnu fɛrɛla anw ma dɛ bilahi o b'a dɔn ko sanu nafa ka bon ni photocopie ye CFA o y'aw nɛgɛ ni CFA de photocopie papier musuwaar torchon ka peinture dɔ k'o la i y'a faamuya b'a la k'o caman ta ka taa di anw ma an bɛ sɔrɔ k'an ka fɛn ɲuman ta ka di olu ma fɛn min tɛ tiɲɛ n'a tɛ toli ni ji tɛ d'a ma foyi tɛ d'a ma o ye sanu de a tɛ kɔrɔ paga o y'an ka fɛn ɲumanw ta ka taa fɛn kolon di anw ma Asimi ko banna pewu Mali tɛ kɛ batɛmɛsira ye tuguni ala ka barika don Asimi na an ka ɲɔgɔn minɛ le 18 i y'a faamuya b'a la n'an bɔra misiri la dɔrɔn an bɛ taa wi ta le 18 juin i y'a faamuya b'a la anw tɛ baara kɛ an bɛ taa wi ta ka valider fo lahara oui k'an somɔgɔw wele k'an denw lakunu depuis sɔgɔma an bɛɛ b'an kunda i y'a faamuya b'a la vote bɛ kɛ yɔrɔ min na ka taa wi ta ni nin wi passera ni nin constitution in passera Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ anw tɛ taa tunga la tuguni an tɛ ba tigɛ tuguni i y'a faamuya b'a la an bɛ to Mali de kɔnɔ mɔgɔw de bɛ taa anw sɛgɛrɛ anw tɛ taa mɔgɔ sɛgɛrɛ tuguni parce que a bɛɛ bɛ anw de bolo yen nɔ hɛrɛ baden bɛ anw de bolo yen mais u tun y'an kumana an ka hɛrɛ de ma i ɲɛ t'a la u taara terroriste ko kɛlɛ wuli anw ka jamana kɔnɔ mun kosɔn waati min na n'an fa n'an baw bɛ kasa tɔɔrɔ b'an kan waati min na olu bɛ se ka fɛɛrɛ sonyɛni ma degun b'an kan waati min na olu bɛ se ka fɛɛrɛ sonyɛni ma i m'a ye u sera k'i da dɔrɔn ko anw kana se yen
o ye nin san 12 kɛ yen nɔ k'an ka sanu bɛɛ sonya k'an ka jama bɛɛ sonya ka tila ka dingɛ sen ka bɔ Kidali i y'a faamuya b'a la fo Faransi an ka pétrole k'a bɛɛ sama ka taa tuyau de bɛ dugukolo duguma tuyau komi Alizeri gazi bɛ na yan cogo min na tuyau de bɛ Kidali i y'a faamuya ka tuyau ka dingɛbaw sen i y'a faamuya b'a la ka alikɔri kun don a kɔnɔ yen nɔ ka tuyau kun turu a kɔnɔ yen nɔ a bɛ k'an ka pétrole bɛɛ sama ka na yan i ma o tɛ fɛ an ka taa Kidali hɛrɛ fɛn fɛn tun bɛ o tun bɛ k'a bɛɛ ta mɛ n'an bɛ ka taa an bɛ se muso ɲuman den bɛ jamana kun na hɔrɔnmuso ɲalen den Asimi Goyita a bɛ jamana kun na den min m'a fa ɲɛji bɔ den min m'a ba dusu kasi Asimi Goyita a bɛ jamana in kun na a bɛ segin a danbe kɔnɔ muso ɲuman den ni nin constitution in passera dɔrɔn i y'a faamuya b'a la anw y'an ka économie bɛɛ kɛ ka ban k'an ka sow jɔ ka ban k'an ka dugukolo san i y'a faamuya b'a la pas paga i y'a faamuya an kɔni ka avenir n'o kɔni an kɔni ta banna pewu hali ni sanu ma bɔ Mali kɔnɔ an ka avenir ban an b'an ka kasa kuru vite fait ka taa an sigi an fa jamana kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'an diya yan'an sa waati cɛ Jaba Baraji Seydou Sissoko Zeska Mete le 18 constitution kan ka voter bɛɛ k'i sigi n'a ye bɛɛ k'i somɔgɔw wele bɛɛ k'i ka kabila wele bɛɛ k'i ka dugulamɔgɔw wele bɛɛ k'i ka dugutigi wele bɛɛ ka oui an ka voter on s'en fout de laïcité on s'en fout de i y'a faamuya b'a la petite patata hɛrɛ min b'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ dɔ fara silamɛya kan a bɛ dɔ fara i y'a faamuya b'a la dunkafa kan a bɛ dɔ fara kɛnɛya kan a bɛ dɔ fara fɛn bɛɛ kan lakana tout n'i y'a mɛn ko laïcité jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn ko laïcité hɛrɛ de bɛ yen n'i y'a mɛn ko laïcité basigi de bɛ yen ni nin constitution in passera basigi ni lakana ni hɛrɛ de bɛ na an bɛ sɔrɔ ka miiri silamɛya ni laïcité la ni hɛrɛ tɛ yen nka cɛ i salitɔla misiri kɔnɔ i bɛ bo fara de ala ka to nin ka passe ni nin passera faransɛw n'u taara Mali kɔnɔ titre séjour n'a t'u bolo an b'u gɛn ni séjour t'u bolo baara tɛ sɔrɔ ni séjour t'u bolo n'an y'u taamatɔ ye carré kɔnɔ an b'u don avion kɔnɔ ka na n'u fa jamana kɔnɔ constitution in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ visa sɔrɔ an ka visa a tɛ sɔrɔ tile kelen tuguni Mali visa i tɛ se ka sɔrɔ tile kelen tuguni n'a bannen ye ala ka barika don Asimi na Mali bɛna segin a danbe kɔnɔ hara tɛ mɛn Asimi an b'i fɛ fo saya i ye baara kɛ cɛman kɛ président min nana ka jɛ a ka sara kɔ Asimi don président min nana Mali kɔnɔ n'a ma deli ka voyager ka bɔ Mali da fɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka girin a nɔfɛ diɲɛ bɛɛ bɛ k'a tɔgɔ fɔ Asimi Goyita don voyage ba in t'a ɲɛ ye deliliba in t'a ɲɛ ye den kɛni k'i yɛrɛ ye dɔrɔn ni kɛra i yɛrɛ ye bilahi i bɛ bonya Asimi depuis a nana ma voyager ka avion ta su ni tile ka faso nafolo tiɲɛ a m'o kɛ président jumɛn de la k'o kɛ diɲɛ kɔnɔ ni Asimi tɛ Asimi de y'o kɛ an b'i kɔ fo saya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw tɔɔrɔ min bɛ Niger kɔnɔ bi Tchad kɔnɔ bi Tchad min ni Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo tɔɔrɔ b'u kan bi a ka bon hakili ma dɛ anw b'a la ko courant bɛ ka tigɛ Mali kɔnɔ mais Tchad jahanama de bɛ yen malo tɛ se ka san tuguni courant i bɛ kalo kelen kalo fila kɛ tɛ courant sɔrɔ hali bougie a tɛ yen Tchad population k'u hakɛ to parce que Afrique population bɛɛ fa kelen ni ba kelen a bɛɛ kuntilenna kelen bɛɛ b'i ka hakɛ ɲini cogo dɔn bi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛmɔgɔ jugu minnu bɛ Afrique kunna olu de malo tɔla don u ta tiɲɛtɔla don min ye Tchad ye gɛlɛya bɛ yen a ka bon hakili ma ni courant tigɛra bi i bɛ kalo kelen kalo fila kalo saba courant tɛ na a ma bɔ ne da kɔnɔ dɛ n bɛna a preuve di aw ma o de la ni ne ye mɔgɔ ye kule la Mali kɔnɔ waati min na sanction bɛ an kan waati min na ni diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na ko parce que an ko k'an bɛ kɛ an yɛrɛ ye i bɛ faso kumasulu den dɔw de sɔrɔ bɔfara la ko farabugu minɛna dɛ jabali minɛna dɛ courant tɛ a donna ta a bɔra ta an bɛ ko in sugu dɔn n'i y'a ye anw tɛ ka kɛlɛ kɛ nin si la an b'a dɔn fɛn min bɛ yen bilahi ni se tun bɛ nin président ye courant tɛ tigɛ Mali kɔnɔ n'a nafolo tun b'a bolo Malien tɛ kule a bɛ faso fɛ ka tɛmɛ ne ni e bɛɛ kan danbe b'a la ka tɛmɛ ne ni e bɛɛ kan mais fɛn bɛɛ n'a tuma don fɛn bɛɛ n'a kɛcogo don u y'u sen da an ka hɛrɛ de kan u bɛ fɛ k'an lamaloya de u bɛ fɛ an ka segin u ma de président dun tɛ segin dɛ an bɛ préféré ka bu ɲimi i y'a faamuya b'a la ka sana ɲimi i y'a faamuya b'a la ka bɔgɔ dun o ka fisa an ka segin an kɔfɛ an tɛ segin dɛ bilahi an tɛ segin gɛlɛya bɛ Tchad kɔnɔ bi wallahi a ka bon hakili ma an ka cɛ lamɛn tɔɔrɔ mun b'u kan
o bɛɛ n'a ta o ni tubabuw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mɛ hɛrɛ tɛ yen a y'a lamɛn dɛ. Yɔrɔ saba de bɛ refinerie saba de bɛ saba sans compter walekum salam président kɔrɔ baasi la somɔgɔw kɔni baasi foyi tɛ yen n kɔni bɛ min kɔni dɔn kɔni a maliyɛn kɔni b'u ja a maliyɛn b'u ja dɛ maliyɛn b'u ja n'i y'a an ta in kuma cayalen don ne y'o de fɔ Mali kɔni politique ko n'a démocratie ko kɔni ani Mali yɛrɛ kɔni taabolo kɔni kabako de don kabako de don kabako de don i ye kuma dɔ fɔ ka kɔrɔ a kuma man ɲi bɛɛ da quoi mais mɔgɔ mɔgɔ ni min y'i ja dɔrɔn i bɛ bɔ i b'o fɔ quoi i mariko kɔrɔ baasi t'i la kɔni ne bɛ Njamena ɲinɛ san 17 15 ye 16 ye Njamena yan nɔ ka ta salon na kana bila ɲinan na n y'a gɛlɛya mun ye ɲinan Njamena ma deli ka ɲɔgɔn ye fiyewu Njamena an tun bɛ malo bɔrɛ san nɔ 4,200 7,800 mais bi 7,600 joli farala kan a moitié tɛ double tɛ kelen filanan ne bɛ Njamena yan an tun bɛ tulu bidon 5 litres an b'a sa 850 900 mais bi 1,700 joli farala kan double tɛ 1,700 fila an bɛ Njamena yan saribɔn bɔrɛ an tun b'a sa 400 500 a gɛlɛnba tun ye 600 bi 7,800 jo min bɛ ne ni e cɛ jo min bɛ ni cɛ 7,800 an bɛ Njamena kuran bɛ tigɛ i t'a ye ɲɛna jo min bɛ ne ni cɛ tile 5 jɛ kuran i t'a ye ɲɛna c'est à dire a kana ka taa tɛrɛ a bɛ tigɛ a tɛna tile 5 jɛ bi hali bi ni cɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn ka ɲininkali kɛ ko ni cɛ dɔ bɛ ne nkalon don faransi ye n kɔni b'a dɔn cɛ dɔ kɔni bɛ yen u ɲininka tile 5 o ye an ka quartier sinon quartier bɛɛ olu bɛ kalo kelen jɛ kɛ kuran tɛ na i y'a faamu bon o ni kuran tigɛra i n'a fɔ sɔgɔmɛ na an tɛ bi alamisa la kuran ka tigɛ bi sɔgɔmɛ na a tigɛra anw fɛ yen bi sɔgɔmɛ na bon a kan ka na anw fɛ yen a tigɛra bi sɔgɔmɛ na a bɛna anw fɛ yen samedi sɔgɔma de o la o quartier bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni b'a fɔ ko kuran b'olu fɛ yen c'est comme ça bi sɔgɔmɛ na ma tigɛ sini a tɛ na samedi voilà pardon sini su samedi su de a bɛ na wa n'a nana a bɛ tigɛ depuis 6 heures ou bien 5 heures a bɛ tigɛ Mariko maliyɛnw b'u ja o wallahi maliyɛnw b'u ja mais i b'a dɔn souvent n'i y'a ye a ka hakilila na anw taw ma se ka ɲɔgɔn ta parce que wolo Mali kɔnɔ o de kama an ka hakililaw tɛ se ka kɛ kelen ye c'est impossible diaspora ka hakilila ni c'est-à-dire aw mun bɛ Mali kɔnɔ ye c'est-à-dire surtout a dɔw bɛ yen jango ka kɛ maire ye ou soit jango ka kɛ nin ye u ka hakilila n'an ka hakilila tɛ se ka taa parce que olu m'a ye a fɔr'u ye de bon an dun ta a kɛra na an b'a kɔnɔ an y'a ye de ne bɔra voyage dɔ la sisan Niger Burkina ka tɛmɛ Benin Nord fɛ i y'a faamu ka na yan yɔrɔ Cameroun kɔni tɛ an bɛ don o kɔnɔ ka bɔ don o don. n b'a lajɔ yan pour que video kana janya n bɛna image in bila n ka page sanfɛ a bɛ sɔrɔ ka taa lamɛn nɔ cɛ b'a bɛɛ fɔ a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ Mali dibaranin don Mali ka di ka tɛmɛ Afiriki bɛɛ kan Tchadi président ni Faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Tchadi président ni Américains tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ bɛɛ bɛ ka Tchadi dɛmɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali kɛlɛ diɲɛ bɛɛ y'a sen da Mali ka sɔrɔ o kan o bɛɛ n'a ta an bɛ ka kunna wolo an bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ Tchadi filɛ nin courant 1 semaine 2 semaines 3 semaines 1 mois courant tɛ na Tchadi kɔnɔ mɔgɔw ye bougie minɛ fo ka sɛgɛn o de la ni ne ye mɔgɔ ye ko bɛ jamana in lagosi o tigila mɔgɔ de hinɛ bɛ ne la wallahi président min bɛ anw kunna ni se tun b'a ye courant tɛ tigɛ ni wari tun bɛ yen courant tɛ tigɛ
u y'u sen da an ka sɔrɔ bɛɛ kan walasa an ka segu ma jɔnya la walasa an ka kotuw ta la walasa an ka tugu ko komi wolo n'a ku min tun ka gɛlɛn ni danbe tun tɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na an bɛ se ka dɔ f'u ma n'u tun bɛ komi Karim Keita an bɛ se k'u kɛlɛ mais danbe b'u la u b'u faso fɛ fɛn caman bɛ ka kɛ bi u yɛrɛ seko tɛ fɛn caman bɛ ka kɛ bi a man d'u yɛrɛ ye an bɛ pasante an bɛ sabali an b'u dɛmɛ nin gɛlɛya ko ye hɛrɛ de ye nin sɛgɛn ko ye lafiya de ye aw yɛrɛ bɔra ka cɛ lamɛn Cadi foyi tɛ yen malo bɔraw tun ye 3,000 de ye a taara fo 20,000 na tulu tun ye 1,000 ani 500 de ye a taara fo 4,000 na o yɛrɛ a tɛ sɔrɔ Cadi min y'a fa di Faransi ma k'a ba di Faransi ma tɔɔrɔ b'u kan bɛn a ka bon hakili ma an man ka Ala fo k'Ala barikada mais hadamaden n'i ye yan sɔrɔ i bɛ yan de ɲini maninfin nata tɛ fa fo ka diɲɛ dugukolo meleke wa maninfin a fisunuwale de ka ca n'an ye yan sɔrɔ an bɛ yan de ɲini maninfin nata tɛ fa mais nin fanga in nin bɛ to an kun na nin fanga in nin bɛ Mali jɔ nin fanga in a bɛ Mali segin a danbe kɔnɔ a bɛ sira min kan Ala ka sira don i ma ye mɔgɔ bɛ ka kɛlɛ ka kuma sugu bɛɛ fɔ ale tɛ kuma a tɛ mɔgɔ jaabi a nakun ye min ye a bɛ ko de kɛ ka taa wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ aw yɛrɛ bɔra ka nin image lajɛ gɛlɛya min bɛ Cadi a ɲɔgɔn tɛ Mali kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ Cadienw kan a ɲɔgɔn tɛ Malienw kan tɔɔrɔ min b'u kan hali a miskara zarati a tɛ anw kan hali an filɛ jamana min kɔnɔ ko courant bɛ tigɛ yan an filɛ jamana min kɔnɔ o tun bɛ courant passer quartier de ma kuma ma se Mali ma mais n'an bɛ ka taa an bɛ se minisiri bɔra ka kuma courant minisiri bɔra ka kuma wari de tɛ yen IBK tile la juru bɛ assemblée la IBK tile la hôtel de l'amitié combien de milliards juru b'o la faamaw tun tɛ courant sara u y'an ka avenir bɛɛ tiɲɛ o avenir dilantɔ a tɛ taa gɛlɛya kɔ depuis Ala ye Mali da don min na ka na bila bi la courant mina minnu b'an bolo a si tɛ min falenna a si tɛ min dilanna a si tɛ min remplacer la a bɛɛ tolila ka bɛɛ kɛ bɔgɔ ye olu dilantɔ a tɛ taa sɛgɛn ni tɔɔrɔ kɔ ani min peresera t'i kun fara kogo kun ni min peresera boulevard bɛ yen ni min ye cɛ ye n'i bɛ se ka min kɛ a kɛ ni min falen b'a ba sinji la n'i bɛ se ka Asimi ta ka bɔ yen i t'a ta ka bɔ yen wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ nin hasididenya in kɔfɛ nin jugusagoya in kɔfɛ nin faso kumasuludenya kɔfɛ mun bɛ yen mun bɛ yen foyi tɛ yen ni kuma tɛ wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ maliyɛn fanba bɛɛ bɛ nin président in kɔ k'a da mun kan danbe ni hɔrɔnya min b'a la k'a bɔ hakili ma ni danbe tun t'a la mɔgɔ tɛ k'a fɛ a tɛ mɔgɔ si balo a tɛ mɔgɔ si ka so sɔrɔ a bɛ sira ɲuman dɔ de kan o de la Mali majorité bɛɛ b'a fɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna se Asimi yɛrɛ ma jigitugu masa an bɛna se Asimi ma Asimi n y'a f'u ye a mɛnna fɛn dɔ bɛ Mali kɔnɔ olu ye urgent de ye quoi i kan k'olu dilan joona parce que fantɔnw bɛ tɔɔrɔ jamana fɛn fɛn kɔnɔ a jamana tɛ avancer fantɔnw bɛ tɔɲɔ jamana fɛn fɛn kɔnɔ a jamana lafiya tɛ na ye jigitugu masa walahi an b'i fɛ an ka danaya bi k'a ye hɔrɔn de ye i ye danbetigi de mais kiiri yɔrɔ man ɲi i ka kiiri yɔrɔ a man ɲi mɔgɔw sɛgɛn bɛ dugukolo ko la bi Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma yanni i k'i kɔ don walahi nin bila en place yanni i k'i kɔ don solution ɲini nin na joona a bɛ fɔ nin de ma ko urgent Mali dugukolo bɛ wari min ladon Mali kɔnɔ hali sanu t'a ladon Mali dugukolo nafa min b'a la hali a nafa ɲɔgɔn tɛ sanu na mɔgɔw bɛ ka tɔɲɔ bi dɛ an ye n fa Sidiki Kuyate ka interview dɔ lajɛ mɔgɔw bin bɛ ka kɛ mɔgɔw kan k'u ka so minɛ k'u ka duw ci fantanw ka san 100 kɛ tirikutɔrɔkɔ la ka dɔrɔmɛ 20 fara ɲɔgɔn kan u ka caya u ka tila ka taa o so jɔ waritigi dɔ ka taa bin o so kan k'o so minɛ a bɛ mɔgɔ kɛ fatɔ ye dɛ walahi a bɛ mɔgɔ kunkolo tiɲɛ e ka san 100 kɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ka wari bɛɛ ta ka taa don so la dɔ kana jɔ e ma ko nin y'ale ka dugukolo ye ka sɔrɔ a ka dugukolo tɛ k'i ka du ci k'i bila maɲumatɔko la k'i bila kɛnɛma k'i bila san kɔrɔ k'i bila fiɲɛ kɔrɔ e ni muso n'i denw a bɛ hakilibana bila mɔgɔ la a bɛ kunkolo tiɲɛ lase mɔgɔ ma
Asimi yani ka fanga bla femi yɛrɛ kan ka bla en place jona o ye nin de ye dugukolo ko i kan ka fɛn min bila en place sisan o ye dugukolo ko de ye mɔgɔ bɛ ka tɔɲɔ dɛ i ɲɛ bɛ hali turelisi kɛlɛ min filɛ nin an da la ka dɔ fara turɛlisiko kɛlɛ in kan mɔgɔw ka c'est que maliyɛnw yɛrɛ ka taa don nin ko in na foyi tɛ ni hakɛ tɛ foyi tɛ ni tɔɲɔ tɛ foyi tɛ ni mɔgɔw ka du cili tɛ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw dɔn faamaw binn'o kan k'u ka du ci a min taara marifa ta mali kama ala kɛlen de b'a da dun en tant que mɔgɔw bɛ ka tɔɲɔ nin cogo la bilahi ni turɛlisiw ye wari d'u ma a bɛ taa far'u kan ka faso kɛlɛ parce que faso tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la franchement c'est décevant Asimi fantan ɲaji o ka go ala ye dɛ fantan dusu kasilen o ka go ala ye kana to fantan dusu ka kasi tile la i ye zuzu minnu ta n'u tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan a bɛɛ bɔ a pilasi la i ka mɔgɔw bila yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ tiɲɛ kan zuzu minnu talen don n'u bɛ nkalon kan n'u tɛ faso fɛ n'u bɛ fantanw de ka tiɲɛ kɛ nkalon ye u b'o pilasi la i ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen sinon c'est pas bon mɔgɔw bɛ ka tɔɲɔ bi a ka bɔ hakili ma dugukolo ko ni hakɛ man ɲi dɛ fantan kulew ka t'u gɛn ka b'u ka du kɔnɔ k'u ka du minɛ u la nkalonfin kan kiiri bɛ jamana kɔnɔ mais fɛn tɛ ka bɔ a la vraiment c'est honteux c'est décevant a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka ci Asimi ma n'a y'a sɔrɔ a dalen don a ka wuli k'i jɔ n'a y'a sɔrɔ a tulo t'a la a ka solution ɲini nin ko la joona joona ne tɛ se ka bɔ Faransi yan ko n bɛ taa n sigi mɔgɔ dɔ ka dugukolo kan k'a sɔrɔ papier tɛ n bolo mairie de bɛ papier di pour que papier kolon bɛ di mɔgɔ ma pour que dugukolo kelen bɛ feere mɔgɔ 3 ma o nanbara ju bɛ ka bɔ ɲɛmɔgɔw de yɔrɔ la mais fɛn tɛ kɛ olu la fɛn bɛ kɛ fantanw de la fɛn tɛ kɛ olu la fantanw de bɛ tɔɲɔ mais an bɛ taa min an bɛ taa min Asimi ka n'i kɔ don ka sɔrɔ i ma nin ko in bila en place juge bɛɛ kɔlɔsi dugukolo ko mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a dugukolo mankan fanba juge bɛ a janfan kɔnɔ dugukolo mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bilahi kiiri de waɲa man ɲi tiɲɛ de tɛ ka fɔ kiiri tɛ ka tigɛ cogo la sinon kiiri bɛ jamana min kɔnɔ bi n bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan cogo jumɛn dugukolo fana papier de b'a la mais ɲɛ tɛ sɔrɔ a si la fantanw de bɛ ka kasi su ni tile a man ɲi fanga ma a man ɲi jamana ma a man ɲi fanga ma a man ɲi jamana ma i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ n b'a video k'a la walasa i y'a faamuya bala n ka waati kana janya franchement moi quand ne ye nin video ɲɛ a ye dusu kasi quoi regarde an bɛ yɛlɛmaya don min na jɛnatigɛ fosi kun tɛ yan du a kun bɛ kɔnte a du kun tɛ tɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ kun bɛ du min kɔnɔ an ka jate yɛrɛ la a cayalen kun ye 5 ye an nana mun sɔrɔ yan an bɛ na yan don min na a sanw ka ca a bundeniw ka ca ji an kun t'a sɔrɔ yan sigida la alakolon dɔ de kun bɛ fɔ dugumana la an kun bɛ taa an ka tobilikɛ juw ta ye an bɛ taa an ka mɔgɔɲɛjuw ta ye ni mɔnzɔn kelen-kelenw nana k'u bɛ n'u ka yɔrɔw lajɛ hali n'u kun k'i ka mini ji d'u ma i kamana bɛ gan parce que i b'i ka ji sɔrɔ maɲumanko la cogo min na i b'a dɔn an y'an timinadiya o la dɔ farala jama kan dɔɔni dɔɔni an nana dɛmɛw ɲini an ka cɛw ye dɛmɛ ɲini furajiw sanna senna ka d'an ma alihamudulilayi an bɛ don min na komi bi mɔgɔ damadɔni de bɛ ka anw sinsin alahu taala ma k'u bɛ anw cɛw ka toɲɔ wa n'o ye yirimajɔ dugukɔrɔ ni denmisɛnninw ye ko jaralakaw an kɔni t'a dɔn fɛn min b'an n'u cɛ parce que an y'an ka yɔrɔ san maɲumanko la cogo min na an b'a dɔn n'a fɔra k'u ko kana mɔgɔ bɛ yan sigida la tan ni m'i ka yɔrɔ san olu bolo tuguni u b'a ci k'a ci fosi tɛ bɔ a la donc an bɛ min ɲini aw fɛ aw nana jalanya bɛnna anw ma a b'a kɛ ala kama k'an ka kuma lase Asimi ma yirimajɔkaw ka sabali u k'a kɛ ala ye u k'a kɛ kira ye u k'anw cɛw to yen an ka sigi yan quoi parce que Bamakɔ ni dugukolo t'i bolo Bamakɔ i tɔgɔ tɛ fɔ ko Bamakɔ sigibaga Malika cɛman ani Malika musoman an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an filɛ yɔrɔ min na i ko bi nin ye yirimajɔ ye
Yirimajɔ n'a bɛ fɔ k'a fɔ ko Yirimajɔ plateau nin ye dugu min ni a bɔra Kalabankɔrɔ la wulada in na ka kɛ ni mɛkalo tile 21 2023 san cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw sifinw ni dugumɔgɔ bɛɛ lajɛlen u bɛ ka hami ka sabu kɛ mɔgɔ 3,000 kɔ ka taa se fo 1,500 kɔ o de bɛ kunbala na ka sabu kɛ fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ. Non mais ça fait pitié quoi wallahi. Ça fait très mal. Jɔn jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jɔn kalifalen don jɔn na o nɔ kan malikaw bi a tulo bɛna don kibaruya la min fɛnɛ bɛna an bila an ka miiri ka taa yɔrɔ jan ka miiri k'a dɔn n'an tora tan mali min n'an bɛ k'a ɲini est-ce que a bɛna sɔrɔ wa mali min n'an y'a wele ko maliba a tɛna to malidenya la wa mali min n'an bɛ k'a jigiya k'a ka bon wa ko bɛɛ bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi siranɲɛ bɛ yen jatigɛ bɛ yen jigiban bɛ yen jigiwari bɛ yen o nɔ kan an nana bi an bɛna kuma di an sigibaga mɔgɔw ma mun de kama bi u wulilen don k'u jɔ mun de kama bi u futinɛnen don fanga bɛ se ka mun de kɛ yaasa tiɲɛni min kundalen don yan kan a tiɲɛni bɛ se ka lajɔ cogo min na yan sigibagaw bɛ tɔɲɔ min kɔnɔ tɔɲɔ bɛ se ka jɔ cogo min na fo ɲɔgɔnkɔ min bɛ yan dugukolo ko kun kan a bɛ se ka jɔ cogo min na o de kama an nana bisa ka kɛɲɛ ni ko tacogo ye an bɛna ɲininkali tengu maa damadɔ la o maa fɔlɔ o de ye fɛn bɛ tali kɛ Musa Tere la Musa Tere la i ni sɛ kɔri baasi alhamdulillah ne tɔgɔ ye Musa Tere la wala sigilen bɛ Yirimajɔ plateau la yan Suturabugu cité yan Siluti sera san jumɛn yan lo sera en 2008 I jɔ n bɛ n ka heure lajɛ fɔlɔ a bɛ hakɛ to n bɛ n ka heure lajɛ quoi n bɛ ala jɔ yan parce que n ka heure bɛ ɲini ka se voilà n bɛ ala jɔ yan mais n bɛna video in yɛrɛ ta ka taa bila n ka page sanfɛ aw ka lamɛn jigilatigɛ don mɔgɔ 3,000 ni kɔ olu de bɛ maɲumatɔ ko la Yirimajɔ mɔgɔ 3,000 ni kɔ u bɛ fɛ k'olu de ka du minɛ ni olu ka du minɛna sisan olu bɛ taa fara terroriste kan parce que jamana mago t'u la mɔgɔ caman kɛra terroriste ye foyi ma kɛ ni nin tɛ solution kan ka ɲini nin ko la a bɛ fɔ nin de ma ko urgent ka nin ko bila en place nin tɔɲɔ ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan c'est que baara Asimi ninnu tun kan k'u ɲɛsin nin fɔlɔ yɛrɛ de ma bilahi nin ka jugu ka tɛmɛ terroriste ko kɛlɛ kan n'a fɔra e ka san 100 kɛ maɲumatɔ ko la ka dugukolo san maire bolo ka dugukolo san mɔgɔ bolo dɔ kana tilegan fɛ k'o ci k'i muso n'i denw bila kɛnɛ ma mais ça fait très mal a bɛ fa don mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ kɛ handicapé ye nin ko sugu ninnu man ka ye nin sisan quoi nin ko sugu ninnu man ka kɛ tuguni quoi kuma ma se quartier kunturu mɔgɔ dama de b'o kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔ 3,000 ni kɔ i y'a faamuya b'a la k'olu bila tɔɲɔ kɔnɔ mɔgɔ 3,000 ni kɔ o ye fan bɛɛ don ɲɔgɔn na ka se kiiritigɛlaw ma ka se fan bɛɛ ma ɲama sɔrɔ nin ko la tiɲɛ bɛ min kiiritigɛlaw bɛ min sariya bɛ min n ka bon hakili ma Asimi kiri wanyama in bi kiri wanyama in sini mɔgɔ minnu bɛ kiri la Asimi wele i k'u ɲininka u ka baara la an b'u k'u sara nin de kama fantan ka hakɛ ka d'a ma faama ka hakɛ ka d'a ma fantanw tɔɲɔnen de bɛn a ka bon hakili ma kiiritigɛlaw tɛ papaga de la Mali kɔnɔ papaga fantan bɛ to fantanya la faama bɛ to faamaya la mais c'est honte mɔgɔ 3,000 ni kɔ o ye kiiritigɛla mais kiiri bɔn tɛ o ma se min ma Kalabankɔrɔ fan bɛɛ fɛ o bɛɛ n'a ta bin bɛ ka k'u kan hali bi o bɛ ka tɔɲɔ an fa jamana dugukolo bɛ bɔ Bamako fo lahara mɔgɔ ni mɔgɔ kan ka se ɲɔgɔn ma dugukolo ko la n'an bɛ sali n'an bɛ sun n'an bɛ ala dɔn n'an ko k'an ye silamɛ ye anw kan ka ɲɔgɔn tɔɲɔ nin cogo la o de la Mali fitinɛ tɛ ban
Mali gɛlɛya tɛ ban Mali tɔɔrɔ tɛ ban parce que an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ o de la Ala bɛ ka an mago sa Ala bɛ ka an lebu Ala bɛ ka an ta tiɲɛ parce que an man ɲi fantan bɛ tɔɲɔ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ don ye wa a ka jugu fanga ma Asimi janto nin yɔrɔ la dɛ walahi ni kiiritigɛlaw tilenna sisan nin bɛɛ bɛ ban ni baara kɛra tiɲɛ kan nin bɛɛ bɛ ban nin bɛɛ ju ye kiiritigɛlaw de ye papier bɔra min jɔn de ye papier dilan mun de mankan se ɲɔgɔn ala c'est très facile ni sariya y'i jɔ a jɔyɔrɔ la bilahi jamana bɛ lafiya bɛɛ bɛ baara kɛ tiɲɛ kan mais ni sariya tɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ yen kɛ batɛmɛsira ye sariya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bilahi jamana kɔnɔdenw b'u sago de kɛ ɲɔgɔn na ni sariya tun bɛ yen ni tiɲɛ tun bɛ yen bilahi nin ko in tun tɛ se bi ma yɛrɛ yirimajɔ mɔgɔ 3,000 ni ko mɔgɔ dama dama ka to ka wuli k'olu ka du ci hali kare kɔnɔna k'a bɛɛ feere kare kɔnɔna k'a bɛɛ jɔ u sera faamaw ma foyi ma bɔ a la u sera kiiritigɛla ma hali bi foyi anw ka ɲɛmɔgɔw bɛ min mɔgɔ minnu talen don k'u bila nin baara sugu la olu bɛ mun baara de la aw bɛ ka sara nin de kama aw ta kun ye nin de ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma aw bɛ mun de la yen vous êtes où aw ta kun ye mun ye masa ala ka mɔgɔw ta kalo kalo b'u sara tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ tiɲɛtigi ka tiɲɛ ka d'a ma nkalonitigi ka nkalon ka d'a ma mais foyi vraiment c'est décevant ça commence à m'énerver ça commence à me prendre la tête ne ye nin ko sugu ninnu ye quoi i yɛrɛ t'a dɔn mais i t'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na quoi nin ko sugu ninnu bɛ ka ye hali bi kiiri tɛ ka foyi bɔ a la tiɲɛ tɛ ka fɔ mais il faut changer l'équipe hein ne ko kasonkɛ ninnu ni non mais n b'aw bila yan quoi n bɛ video in bila n ka page sanfɛ a bɛ Seriku Kuyate de taara interview kɛ n'aw taara lamɛn quoi dusukasi dan